Bien, vendredi, le 10 novembre 2023, je suis malien beffet. Aw kelengela na y'a lamɛn aw k'a kɛ ala kama aw bɛ mɔgɔ dɔn ko Mali den de do n y'a ɲini aw fɛ ala kama kira kama aw ka vocal nin di a tigi ma a tigi k'a lamɛn ko Umaru Mariko donna histoire la dans l'histoire du Mali comme ɲɔgɔn ma deli ka kɛ dɛ Umaru Mariko de filɛ k'o kɛ bi aujourd'hui 10 novembre 2023 bi vendredi kɔni an bɛ ala fo ale mun ye bi yɛrɛ ne ni aw la tuguni an ka bi fana y'a ɲɛ la jaa ma sa i bɛ kuma bɛɛ mɛn jaa ma sa i bɛ kuma bɛɛ ye m'a ye o tuma i tɛ diɲɛ kɔnɔ de m'a mɛn jaa o y'a sɔrɔ i tɛ diɲɛ kɔnɔ de a jaa Umaru i sɔnna nin fana ma ni janjɔ tun bɛ fɔ a ɲɛjugu kan Umaru Mariko an tun b'a fɔ manden jeliw ye k'u ka janjɔ f'i ye ni barasa tun bɛ fɔ a ɲɛjugu kan Umaru Mariko an tun b'a fɔ donsɔngɔnin fɔlaw ye k'u ka barasa f'i a ɲɛjugu kan Mariam ayaw tulo dayɛlɛ Umaru Mariko de lettre sɛbɛn ka bi date sɛbɛn kan 10 novembre 2023 k'a ci Turki président ma Turki président fait partie de l'OTAN k'u ka intervention militaire kɛ Mali kɔnɔ honte à toi Umaru Mariko OTAN ka intervention militaire o su fɔlɔw ye jɔn ye jɔn y'o fɔlɔ victime ye an ka sɔrɔsiw tɛ wa le Mali face à l'OTAN an ka sɔrɔsiw de t'o su fɔlɔ ye wa l'armée a quoi avoir dans ça ni armée bɔra ye an ka population de y'o su fɔlɔ ye Maliyaw n'a fɔra ko ka intervention militaire kɛ OTAN ka intervention militaire o bɛ Libi de ko fɔ Libi bɛ cogo di Maliyaw Umaru Mariko bɛ k'o de ta ka kisi an ka jamana ma bi l'intervention militaire o bɛ Iran de ko fɔ a bɛ Iraki de ko fɔ Saddam Hussein ka dugu o bɛ cogo di bi Maliyaw ni ko ko intervention militaire i bɛ Afghanistan de ko fɔ ni ko ko intervention militaire i bɛ Syrie de ko fɔ u bɛ cogo di Umaru Mariko ko parce que bɛ aventure la ko anw bɛ ka sa ah non Umaru Mariko aventure ma fɔ de la o Modibo Keita y'a sidi jamana in ma yan a ye baara kɛ faso nafolo tile kelen a ma deli k'a suɲɛ don min na Modibo Keita bɛ minɛ a ko k'ale yɛrɛbakun kɛ u k'ale to u k'a minɛ ka taa n'a ye a ye message to jamanadenw de ye k'an kana sɔn maliyɛn dɔ ka faga ɲɛna an kana sɔn farafinna ka bi an ɲɛna Umaru Mariko Modibo Keita a ye an kalan o de la a m'a yɛrɛ ka intérêt ta k'a bila ɲɛfɛ a ye ala minɛ ka jamana de ta k'a bila fɛn bɛɛ sanfɛ Modibo Keita avait tout ni ko Modibo Keita avait tout il avait la dignité l'honneur et la confiance du monde entier a ka kumakan kelen intervention tun bɛ kɛ Mali kɔnɔ mais il l'a jamais fait o kama a y'a kɛ kɛlɛ kɛ a ye jamana in défend tiɲɛ kan o kama Modibo Keita ma tɔgɔ ɲini a ma jamu ɲini 22 septembre a ma sɔn ka Mali indépendance papier signé don min na Modibo Keita ma a yɛrɛ ka a signature don k'a la o tun b'ale de don histoire la mais a bɔra yan'ale ka na mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ le 22 septembre 1945 mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ a olu de tɔgɔ ta k'u don a kɔnɔ cɛ an ka halala wele sa halala de tɛ sɔn a faso ka bila ɲɛna Umaru Mariko ATT tun bɛ yan nɔ ATT ye jamana in gérer a fana ye aventure kɛ i b'a fɔ e filɛ nin na cogo min na a tun b'i dalen to Sénégal ka dugawu kɛ jamana in ye a tun b'i dalen to Sénégal a tun bɛ hami jamana in na o de y'a to ala ma sɔn diɲɛ kɔnɔ ka ɲɛ datugulen to fo fa ma wasa ala ma sɔn diɲɛ kɔnɔ ka cɛ faga Sénégal a y'a ta ka taa ye Mali kɔnɔ ka tila k'a wasa bɛɛ sen kan Umaru Mariko mun de la a y'o kɛ a ye jamana de ta k'a bila fɛn bɛɛ sanfɛ a ma taa opposition la tile kelen ATT était toujours populaire il n'a jamais appelé aux révoltes il n'a jamais appelé à une intervention militaire au Mali ala kana hara sɔn suma o bɛɛ ye ala k'u sara kɛ harijinɛ ye Umaru Mariko ala kana barika dɔ i fansi la intervention militaire e bɛ ɲina k'a fɔ ko an bɛ ko la an bɛ k'a kɛ pour an denw de sinon anw yɛrɛ tɛ tugun wa Umaru Mariko ko parce que e bɛ aventure la yanni e ka aventure kɛ e fɔla dɔ kɔ e y'a sɔrɔ président dɔw taara aventure la olu tile kelen ma appel kɛ ko ka intervention militaire kɛ Mali kɔnɔ dans l'histoire du Mali mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ mun delila k'a fɔ ka intervention militaire kɛ a politicien tɛ parce que pourquoi u b'a dɔn k'a fɔ k'a conséquence a tɛ ban compte la de a conséquence fɔlɔ bɛ bi armée kan qui dit armée qui dit le drapeau du Mali qui dit le drapeau du Mali qui dit la personne dit le Mali l'armée malienne est égale au Mali Umaru Mariko
Quand on s'attaque à l'armée malienne, on s'attaque au Mali. Aux conséquences, il va bien jamana de cas. Donc quand tu t'attaques à l'armée malienne, il y a fourdato de bangé. Ni quand tu veux attaquer l'armée malienne, il y a falato de bangé Oumar Mariko. Honte à toi, tu n'es qu'un terroriste Oumar Mariko. Et hop, ma tungaran ke taga folé de là. Ni kela bini transition chay to lu nyana bo anga strafo ito là. O ya ko politique ko kele naka joro ko kele. Munu be fangala inya soluma on a rien à tirer, mais armée symbole la population symbole. Ini transition mo ko ka kele ke on da fo ito là. Mais pourquoi impliquer l'armée et la population? Ils n'ont rien fait. Ils ont été tous cette armée digne de ce nom a été tous victimes. Ils sont là seulement à recevoir des ordres. Oumar Mariko, il n'y a qu'un mounou ou une intervention militaire que l'armée malienne est 100 000 fois plus digne. Qu'est-ce que cette armée-là que tu appelles contre le Mali? Il dit, en plus, tu as bien choisi. Il t'a dit que Abuja, il y aura du Mali, au Nigeria capitale, il y aura du Mali. C'est le siège de la CEDEAO. Tu t'associes aux terroristes de la SEMA qui est au nord. On ne met qu'à Mougué, on ne met qu'à Moussa utiliser, qu'à Demsanou utiliser. Oumar Mariko, il va à Kalamaka Temeleka, il faut qu'on fasse Demsanou utiliser. Il faut que Noé Mali. Neremado, peut-être c'était malien, il y a des bénéfices. Mali, Noé a fait Jamanaï, a un drapeau, ou bon de Blacko Demsanou, Soune Kaka. Ni terroriste, SEMA nous, c'est un complice, tu n'es qu'un terroriste. On ne met Demsanou Bla, ou quand Tasmado a un drapeau là, on ne met Demsanou Bla, quand un drapeau d'Adouma Katamakaka. Abba Oumar Mariko. Tu n'es qu'une roi d'Oumar Mariko. Tu n'es qu'un terroriste Oumar Mariko. Va porter plainte contre moi. Il va français, va porter. On a compris, tu n'es qu'un terroriste. Tu t'associes aux terroristes de la SEMA contre ton propre pays. Pour y aller, Malien, ça. C'est pas possible qu'un Malien. Ton propre pays, Oumar Mariko. Féminine te fait qu'à Kedjia, qu'on a quoi, yem blow de la Oumar Mariko. Ne te fait qu'à Sima, quoi, Oumar Mariko. Mais on peut me repousser comme repousser, efficacement, quoi. Il y a intervention militaire contre, envers les Mali, Oumar Mariko. Et ton conséquence, c'est donc à te me dire, Beka. Amiangino est au Mali, là. C'est un politicien malien. Mali politicien, t'es. Opposition badée de bé, nous me trahissons contre la politicien ou na, les Moussa Mara et autres, mais jamais de la vie il s'attaque à l'armée. Jamais Oumar Mariko. Tu n'es qu'un terroriste. Il n'y a qu'un terroriste qui s'attaque à son armée. Parce que tu as appelé à intervenir au Mali. N'importe quoi, intervention, c'est face à l'armée, pas envers le peuple. Moi aussi, t'es Mali politicien, on a, moi de là qui t'a quoi là, c'est Mali armée, bah, t'es. Mali armée, il ben Mali politicien bêta. Il t'a fait coûter Dougma Barra là, au prévôt boulot. Mais ça fait là, à quel témoin de là qui attaque Mali armée là, à t'es. Dans les moments difficiles, Mouabi Djougoudo, dans les moments difficiles, comment les Américains Bouranga armée Kamaya, à dos. Maliki Koulibaly, l'ancien ministre de la Justice, Soubeka, au Bouraka Mali armée défaillant. Quand il y a une proposition qui est un békanga pour sauver ce pays-là, il a mis la patrie au-dessus. Des dignes fils comme Malik Koulibaly. Neko, il t'a que Allah Kamekata Kalange, Amiangino fait. Dans les moments difficiles, au moment où notre armée était pointée du doigt, il a eu le courage, en tant que politicien malien, en tant qu'opposant de la trahison, il est sorti pour défendre l'armée malienne. Tu étais où, Oumar Mariko? En ce moment, tu es enfoncé contre, tu témoignais contre ces vaillants et dignes armées. Abiyana ki yaounde la maloya yere de la maloya Oumar Mariko de alne wolo de ni ko kite armali armé fe mbi haramu de Oumar Mariko ngere kala kono take demina na ko kate mali porta d'uniforme fe mba haramu Oumar Mariko ala kana barka do ifasida tu n'es qu'un terroriste et n'a pas tiré Oumar Mariko on se moque de d'aller au Mali ils n'ont rien fait pour mériter ça armée d'abe politique là wa société civile d'abord politique là-bas. Une trahison mourou ben yona. Opma aventure folle de là-bas. Et à cette époque, il était président de la République. À travers aventure la présidente de Kadjamana, Djouo Kadjamanaï. Mourou Keita qui a donné l'indépendance du Mali. Amina Kado Kasola. À président de Djouo Kadjamanaï. Et comment on fait, on a encore barakanga sénat au sénat là. Les 10 fils du Mali, on s'est mot sénat là.
trahison flène avec a fait mon gars a tellement pas bien pas contre là mais n'eta faut comme Malika bien à cause de ça on y a ibeka combattu ya à la déliger ko à la carte ko intervention militaire ka ko kata Mali bobula on y a contre ibeka on l'a passé parce que on ba ko on besa ibeka besa bébé ça ka jamana ntoy en plus il était malade Omar Mariko il faut na katla kadou Omar Mariko, il faut que tu c'est toi qui t'es battu ici contre l'accord d'Alger. Contre Manatido. Il a il te enterré à Banana. Aujourd'hui, tu es devenu l'avocat de cet accord d'Alger. Mais quelle fille qui aurait fait Omar Mariko? Qui aurait fait que au Bedam ne ka Jamana Kanundela. Mon fille, qui aurait fait à Bedam ne ka Jamana Kanundela. Ça, je ne suis pas du tout contente de toi. Ça, je te dis ça. Pas du tout, Omar Mariko. Il qui a l'atelier de contre les militaires qui sont au pouvoir au Yikungwe. Il qui a l'atelier de Kati, Sogal Margama au Yikungwe. Mais Omar Mariko, il m'a fait armée la Ndebe Nyoronfa. Il dit que tu as fait ça, je te dis ça. Parce que je vais les reprendre devant toi. Ni ben fera. Je les reprendrai devant toi, Omar Mariko. C'est indigne de ta part. Opma a folle aide là mo dama mi dimina do trahison goro ni ake boroko na ta fa be bon mais est-ce que jode à la dernière intervention militaire là malla John era te kuma proposition si ke kanga bela ibe ni ko indoro de la ni mandatri se ba ka ti se do ma yefe ibe mandatri se ba ka ti putin ma yefe ibi panga ta yefe kuma fo ya be fo na ka tlaka du isi ka kala san labara liye ala san watara lebuya ka ira diena i boli bokata tari dogo ko fe i kala ka ta i video re ma i wala faransi kama ajigina yelena faransi donata borota i kala ka budi kan i resura i fo na ka du mari ko. Voilà. Nous avons dit que mais ni quelle lettre est on tente de dire qu'on n'y m'a pas qualifié Omar Mariko. Sur un flâner, non Omar Mariko, ça j'ai pas aimé ça. Je ne suis pas du tout d'accord avec toi. Une intervention militaire au Mali, en sachant très bien que on y a ces papiers que le Mali est une menace pour la paix, est une menace pour la paix et la sécurité internationale. Intervention quoi pour qu'on et quand la caloude de Mola, Omar Alakena barka de facile. Honte à toi, Omar Mariko, vraiment. Ça, je te dis encore, tu n'es pas du tout content de toi. Ça, je te dis ça. Parce que ce n'est pas bien ce que tu as fait. Parce que toi, tu n'es pas content. Il be bandi a fon fe la be na kanta kalamawa il be yala ni na Niger ni dugu ni nyonte la be kono kanta kalamawa passeport mu bi bula be kono kanta be kalamawa mais c'est pas notre problème ango go ya fa politique ko kele an dato la mais armée koni de o de ni dato armée na il be fare sur ni tanken be ni na koni fra be bokan dato ila ikara cheoje quelle honte. Quelle honte Omar Mariko. Ayake alakama ni vocal mon frère, Maria Beka partagé, Beka soro, ou ka do Omar Mariko e mo sugumi. Wallahi na alate masiti sudenina. Ne bat metoka dua udo keka Omar Mariko ke. Mfana ben den ko dua uninke ikala mekwa. Ntaki yede mba dua uke de ikala mekwa. Ne bap mbito sella amadelika nyine ala feka dinga ke milliardaire de aye duwa ude ke ko ala kana sababu jugu bo adena ko ala kana anke machine sababu jugu oye munye parce que ale mu an bora olumununa na unye tieni fo feke akolola be soru dema ka sababu jugu na jugu ya fokata autant de wele contre nous au Mali Omar ibn anko kiti mina la ka jugu ala rete soma ala te soma pour soutenir la transition au Tadé, moi je te dis parce que je ne suis pas content de toi. L'intervention militaire ne concerne pas seulement les militaires qui sont au pouvoir, ça concerne tous les Mali. Sababou Djougou, Omar Mariko, tu n'es qu'un terroriste. Tu n'es qu'un complice des terroristes.
Et dans les flèches d'Abania Mouna, pour que ta intervention militaire qui fait que malla, il dit c'est ma terroriste pour nous te caber nyobolo, car free pour nous dans les nord là, il n'y a pas nous, moi le Québec, du Québec est otage là. Nous be dem sari fitinu ni muso de la boka ta manifester e be ta soro ma uta ale mo bidru bo o mo bidru la dem sari ye mo binani ye mo ko ma tande bu chela o kele ku fambe datugu ale identité tout là honte à toi Oumar Mariko vraiment j'assume mes dits et mes propos va porter plainte Oumar Mariko j'assume mes dits et mes propos va porter plainte Oumar Mariko il me français bien Wabeka mon fier ne ala ya kenye dari ka dongo de français Oumar Mariko je vais le répéter devant toi tu n'as qu'une honte et indigne. Voilà. C'est comme ça.